Alakira Muhammadu, Alakira Mamadu Nyomada. Alakira Muhammadu, Alakira Mamadu Nyomada. Alakira Muhammadu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك ومجد وكرم على عبدك ورسولك سيدي وسيد المرسلين وإمام المتقين وقدوة زاهدين محمد وآله الطاهرين المعصومين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أمبادين تبشر في الله جبو أمبو بفو كولي مندو كدل على في على كهنا أناك كشا أناك بركة على كوجيدي ننا وكلنا بلا جلنكا بي نكالو هرمينا no ye rabiul awali lakiraba bangi kalo tv shirfila nyama ya so ye plateau min karangera ninga osigi bangoni jagna bugula ninga don maga bismillah plateau insanfe anga bi mo wolele o ye ankara mo ye shakil fadil ibrahim mu'min tira aleye ansar din karamo bay ka bo burkina jamana ka wajulu kala do ninga lasilike Allahu ta'ala ka danfewuma jamiyatu ansar din kono o kofe agence belebele do be burkina kono olu ka tama den ka gidido ninga ta hiji nyaira alaka jona maka ani madine bi abina kuma nye walanda min kan yani ange do kono amina foli blala ma fo assalamu alaikum ama fo bismillah tv shirfila sanfe bi ko wati beni akumado yorobe feneni akumado amado go mogola ami kalo belebele min kono ala kira ba bangina ka benima o kuma na fe kira bangini kungan kuna fonu dalba masaka kitabu sanma in kono ana ala kira ba era kuma nona ambe afe ike ambla sira dakuruyan damado ni o walandawye bismillah. أعوذ بالله من شر الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على عين الحق التي تتجلى منها رؤوس الحقائق، عين المعارف الأقوم، صراطك التام الأسكم، المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله الطاهرين الطيبين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، الصحيح لذكري قائلا ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. آمين. Alhamdulillah rabbil alamin. An sinilen kɔfɛ ni setigi Allahu ta'ala tɔgɔ barikama ye ani an sɔlilen ko ala ka kira bɔ in kan n'o ye kiraw bɛɛ la ɲɛmaa ye, n'o ye kira kuntigi ye, kira min cira Allahu ta'ala fɛ ka kɛ hinɛ ye ka na dafɛnw bɛɛ lajɛlen ye. An sɔlilen ko kira bɔ in kan an bɛ ala fo ka barikada ka wale ɲuman dɔn ka foli ɲɛsin an karamɔgɔ ma, ka foli ɲɛsin an ka belebele ma, ka foli ɲɛsin an ka kaidu rohe ma, Seyid Sherif Usman Madan Haidara, ale min kɛra an ɲɛ jɔyɔrɔ ye bi, ale min kɛra diinɛ jigi ye bi, ale min kɛra silamaya jigi ye bi, ani ale min kɛra diɲɛ yɛrɛ lafiyaba ye bi, ala ka diinɛ na. Alhamdulillah. Mokhtar, a diyara an ye, an b'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn k'i barikada. Tiɲɛ do i ye kɔrɔfɔ min fɔ n'o ye k'a fɔ an bɛ kalo min na, kaloba do, huruma kalo do, kalo do Allahu ta'ala ye kalo min kɛrɛnkɛrɛn ni Mustafa bangene ye n'o ye Mamadul Basiru Nazire k'a kɛ hinɛ ye ka na dafɛnw bɛɛ lajɛlen ye, an bɛ o kalo de la. O kuma na alhamdulillah an b'a fɔ k'a fɔ nin kalo in a ka bon Ala bolo. Ala yɛrɛ de y'a bonya. Sabula ala ye kalo in bonya ni kiraba in bangeli ye ka sababuya kɛ mun ye Allahu ta'ala ye kira ci ka kɛ hinɛ ye ka na dafɛn bɛɛ ye. O kuma na n'a ma ɲɛ ko ala ye kira bonya, fɛn o fɛn bɛ tɛngu o kira in na ani fɛn o fɛn bɛ nɔrɔ o kira la, o bɛɛ bi a ka bonya sɔrɔ ni kira yɛrɛ ka bonya de. Donc Mokhtar, kira bonya tɛ se ka fɔ ka ban, da tɛ se k'a fɔ k'a ban,
sabula ala ye o fɔ kuranɛ kɔnɔ tuma min na ala ko warafa'na laka zikraka ala ko kira Muhamadu ma a kun ye kofɔli kɔrɔta a y'a kɔrɔta ka da hakɛ min na ala m'o fɔ diɲɛ danfɛn si ye kabakolo fɔlɔ dɔ wa kabakolo filanan dɔ wa ala ma dan si fɔ a la wa ala de b'a dan dɔn o tuma na ala ma dan fɔ fɛn o fɛn na mɔgɔ ma n'i ye dansigi o la walima n'i ye dan fɔ o la i ye dan sago a bɛ se k'i se kafiriya ma o tuma na an b'a fɔ ala ma dan fɔ ala kɛra bonya na o tuma na kɛra bonya ala de b'a hakɛ dɔn ayiwa Alahu Taala ye kira ci anw minnu ma ka kɛ hinɛ kana dafɛ bɛɛ ma o y'anw ka hɛrɛ de anw k'an ka ala fo ka barikada ka waleɲuman dɔn n'o nɛɛmaba in ye a ye nɛɛma min kɛ anw ye parce que o ye ala kira yɛrɛ ka kuma dɔ b'o kan k'a fɔ man lam yashkuru nasa lam yashkurullah maa o maa n'i ma se ka ala fo n'i ma se ka maaw fo maa o maa ye ɲuman k'i ye n'i ma se ka o tigi fo i tɛ se ka ala yɛrɛ fo o tuma na mawuludu kɛli an ka nisɔndiya nin kaloba in na an ka farifoni nin kaloba in na an ka nisɔndiyaw jira k'an ka farifoniw jira o bɛ wajibiya anw kan anw minnu bɔra baganya kɔnɔ ani ala ma anw minnu kɛ bagan ye n'a y'an kɛ hakilitigiw ye o tuma na anw kan k'o dɔn ala ye ka ala fo ka barikada ka waleɲuman dɔn k'a fɔ a ye nɛɛma mun k'an ye a ye hɛrɛ mun k'an ye a diyara an ye a bɛnna an ma ala yɛrɛ y'o fɔ a ka kuranɛ aya wɛrɛw la k'a fɔ wa amma bi ni'mati rabbik fahdis o tuma na n'ala ye hɛrɛ k'i ye n'a ye nɛɛma k'i ye i kana dogo o tuma na i k'a jira k'a fɔ ala k'a diyara i ye et puis i k'a jira mɔgɔw k'a dɔn i la k'a fɔ ala ye hɛrɛ dɔ k'i ye o ye ala barikada dɔ ye o ye ala waleɲuman dɔn dɔ ye donc alhamdulillah mawludu ne bɛ se k'a fɔ a kɛli fɛnba don sabula kumaw bɛ mawludu k'a ka ca dɔw y'a jira k'a fɔ mawludu ye bidaya ye bon an karamɔgɔ yɛrɛ n'o ye Seydou Soumana Madana Hayidara ye ale ka fatuwaw la a n'a ka kɔrɔfɔw la a n'a ka lakalew na kuma na an y'a faamu directement k'a fɔ mawludu minnu y'a faamu k'a fɔ ko bidaya don o kuma na u tɛ nkalontigɛya u n'u ka tiɲɛ don u ka tiɲɛ b'u bolo u ka faamu de ye o ye bon o kuma na n'i y'a lajɛ cogo dɔw la i b'a ye mawludu tɛ bidaya ye sabu bidaya tɛ foyi ye kira ma min kɛ mais mawludu n'a y'a lajɛ kuranɛ kɔnɔ ala yɛrɛ kumana mawludu kan parce que Alahu Taala ye kira bonya ɲini an fɛ ka tila k'a ɲini an fɛ an ka nisɔndiya ni kira nali ye tuma min na ala ko kuranɛ kɔnɔ wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin wa ala ko kira ba ma ko mi ci foyi kama ka kɛ hinɛ kana dafɛ bɛɛ ye ayiwa ne hakili la hinɛ kana mɔgɔ o mɔgɔ diɲɛna n'a sɔrɔla e ka hɛrɛ na don i ma o nisɔndiya ma t'o f'i ye e kan ka nisɔndiya i ka kɔɲɔmuso na don ye nisɔndiya don ye i ka denkuranin sɔrɔ don ye nisɔndiya don ye o tuma ni maa nisɔndiyara nisɔndiya Alahu Taala ye fɛn min bila adamaden na ni nisɔndiyara ka ban i bɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ i bɛ yɛlɛ i bɛ se ka dɔn kɛ i bɛ se ka kuranɛ kalan i bɛ se ka sun i bɛ se ka fɛn caman kɛ fɛn minnu tɛ haramu ye donc o la an b'a dɔn k'a fɔ ko Alahu Taala ko kuranɛ kɔnɔ ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin ala ko kira ma ne ma ye mawludu ci foyi kama ka kɛ hinɛ kana dafɛ bɛɛ ye bon an tilala k'a lajɛ kuranɛ aya wɛrɛw la tuma min na ala ko qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi ala ka hinɛ min tuma min na ala ko mi ci foyi kama rahma e mɔdu ye rahma de ye e ye hinɛ de ye ka tila k'a fɔ an ye wa bi rahmatihi ni o hinɛ in ye dɛ fa bi zalika falyafrahu donc Alahu Taala ko n ye hinɛ kana dafɛ bɛɛ ye bon ala ko n ye hinɛ min ci ka na n'o ye rasulu ye o tuma na ala ko o hinɛ in dɛ an ka nisɔndiya n'a ye an ka fari foni n'a ye huwa khayrun mimma yajma'un ala ko o de ye hɛrɛ ye o ka bon ka tɛmɛ diɲɛ kɔnɔ fɛn bɛɛ kan bon ala de nisɔndiya ɲini an fɛ kuranɛ kɔnɔ bon dɔw ko rahma min fɔra yan k'a ka mɛn silamɛya de ma mais i tɛ se ka silamɛya dɔn n'i ma kira dɔn a fɔlɔ kira de la Muktar se bɛ ala ye a se tun bɛ ala ye ka kuma an bɛɛ fɛ a ka d'a ye cogo min na parce que ni tile bɔra maa ci maa ɲininka ko tile bɛ min bɛɛ ɲɛ bɛ tile la maa ti taa tile deli maa fɛ maa ti maa ɲininka ne ma tile sɔrɔ tile bɛ min tile jira ne na a se tun bɛ ala ye ka kuma ka dafɛ bɛɛ fɛ a ka d'a ye cogo min na mais ala m'o kɛ ala ye dɔ de kɛrɛnkɛrɛn ka dɔ bɔ an yɛrɛw cɛ la k'o kɛrɛnkɛrɛn k'o bonya ka gindo sɛmɛ o la a m'a fɔ danfɛn si ye ni o tɛ ka tila k'a ɲini a fɛ
o k'a lase ne ala ka jɔn tɔw ma donc kabini ye an b'a dɔn ko an ni o kira ba in tɛ kelen ye Mokhtar n'an y'a lajɛ Madinatul Munawwara Madina kun ti wele ko Madina o Madina kun wele ko Yasriba de mais mun ye Munawwara da Madina la n'a kila Madina k'a ka bonya sɔrɔ a y'a sɔrɔ kira nali de la Madina ka bonya o sɔrɔla ala kira nali de la o sɔrɔla kira nɔrɔ de la kira de nana kɛ Madinatul Munawwara n'o tɛ Yasriba de don mais n'a ma ɲɛ ko yɔrɔ bonyana dugu bonyana dugu ye bonya sɔrɔ ka nɔrɔ sɔrɔ ka tɔgɔ kura sɔrɔ bɛɛ b'o bonya ni kira min bangeli ye munna do ci bonya n'o kɛra bangeni ye munna kalo ci bonya n'o kɛra bangeni ye o kumana ni do bonyana a ka kan sabula Madina bonyana ni kira ye o kumana ni Rabiul Awwal bonyana a ka kan parce que Madina bonyana ni ala kira ye sallallahu alaihi wa sallam bon ko tɛmɛnen kɔ n'an y'a lajɛ mawludu min filɛ nin ye o kuma caman fɔ k'a fɔ mawludu fɛnw mun bɛ k'a kɔrɔ ko haramu de don a man kan ko parce que kira ma jɛrɛ misiri kɔnɔ k'a fɔ ko ka mawludu kɛ bon an b'a lajɛ de komi mawludu yɛrɛ ye fɛn min ye fɛn minnu bɛ k'a kɔnɔ mun de b'a la min ye haramu ye an b'o de lajɛ parce que foyi tɛ se ka haramu gansan o fɛn bɛɛ lasili ye ibaha de ye fɛn o fɛn diɲɛna a bɛɛ lasili dagalen don n'i bɛna fɛn o fɛn haramuya i bɛna ni dalilu dɔ de ye sariya la ka bɔ kuranɛ ni kitabu la min b'a jira ko nin haramuyara a ti daga ka da nin dalilu kan wa n'an ye mawludu lajɛ fɛn o fɛn bɛ k'a kɔnɔ Mokhtar a bɛɛ dagalen don wa a bɛɛ ye kuranɛ aya de ye wa ala yɛrɛ de y'a bɛɛ ɲini o misali dɔ ye mun ye Naqra'ul Qur'an n'a ye mawludu lajɛ siyama an karamɔgɔ Sayid Sherif Usman Madana Haidara ale ka mawludu kɛyɔrɔ bɛɛ a n'a ka kalandenw ka mawludu kɛyɔrɔ bɛɛ a kɛnɛ bɛɛ kan baara wɛrɛ foyi ti k'a kɔnɔ kuranɛ kalan kɔ bon n'o don ala y'o ɲini kuranɛ kɔnɔ fakraw ma tayassara minal Qur'an o kumana ala ko ni min nɔgɔyara an ma kuranɛ na an k'a kala don jumɛn an k'a kala yɔrɔ jumɛn an k'a kala tile waa fɛ a taara an k'a kala sufɛ de ala m'o fɔ maa si ye an k'a kala misiri kɔnɔ ala m'o fɔ maa si ye y'a kala yɔrɔ o yɔrɔ ala y'o de ɲini min nɔgɔyara an ma a y'o kala o kumana mawludu kɛr'o la kuranɛ de bɛ kala ala yɛrɛ ye kuranɛ kala ɲini o kumana i tɛ se k'a fɔ ko o ye bidaya ye sabula o bɛ kuranɛ kɔnɔ ko an ka kuranɛ kala o kɔ tɛmɛnen kɔ n'an y'a lajɛ mawludu kɛyɔrɔw la nuzakir o kumana an bɛ hakilijigiw de kɛ tɛrɛma faamu an bɛ an badenw la hakili jigi walima an bɛ zikiriw kɛ naskurullaha an bɛ ala wele bon madihu bɛ da dɔnkiliw bɛ da ala tɔgɔw de bɛ fɔ bon o n'a ɲɔgɔnnaw mais ala yɛrɛ y'o ɲini kuranɛ kɔnɔ waskurullaha kathiran kumana an ka ala barikada an ka ala wele caman an ka ala kosuma caman mawludu kɛyɔrɔ la foyi ti fɔ ala welew kɔ ani ala kosumaw kɔ bon ala yɛrɛ de y'o ɲini kuranɛ kɔnɔ k'o ka kɛ bon ko tɛmɛnen kɔ namdah rasula sallallahu alaihi wa sallam mawludu kɛyɔrɔw la an bɛ kira madihu bɛ da kira la kira bɛ tanu kira ka bonyaw bɛ fɔ ala ye karama minnu k'a ye bonya minnu k'a ye mujiza minnu k'a ye o de bɛ fɔ mawludu kɛyɔrɔw la mais ala yɛrɛ de y'o ɲini kuranɛ kɔnɔ wa aziruhu wa nasiruhu ala ko an ka a bonya et puis an ka a dɛmɛ an ka kira bonya ani hakɛ min ka kan ani bonya min ka kan an seko la o kumana an k'o k'a ye an k'o dɔn a ye ala yɛrɛ de y'o ɲini an fɛ kuranɛ kɔnɔ o kumana ni madiw dara kira o ka kan sabula ala tala yɛrɛ ye kira kanu ala ye kira bonya ala yɛrɛ ye kira tanu k'a fɔ k'a y'a kɔrɔta ko fɔli kɔrɔta a y'a kɔrɔta ka da yɔrɔ min na ala m'o fɔ danfɛn si karamɔgɔ si tɛ se k'a fɔ ko n'a bɛ kira fɔ a ye da yan fo n'a sɔrɔla n'i y'a fɔ ala don n'i y'a fɔ ala don o tɛ daga kira ka hakɛ la n'o bɔra la i ye fɛn o fɛn fɔ an b'a fɔ o bɛɛ ka dɔgɔ a la sabula ala de ko a y'a bonya k'a y'a kɔrɔta ka tila k'a ɲini an fɛ an k'a bonya et puis an k'a dɛmɛ cogo bɛɛ lajɛlen na o kɔ tɛmɛnen kɔ mawludu kɛyɔrɔw la nasami alal khair an bɛ fara ɲɔgɔn kan min kɛ n'a ma hɛrɛ se maaw ma a ti tɔɔrɔ se danfɛn si ma maa si ma ɲɔndɔn b'a kɔnɔ tɛrɛma faamu hinɛ b'a kɔnɔ makari b'a kɔnɔ o kumana jamanaw de bɛ falen ɲɔgɔn na parce que n'an y'a lajɛ mawludu kɛyɔrɔ la ala yɛrɛ ye min ɲini heji yɛrɛ la hikma min bɛ heji la dɛ o de fɛnɛ bɛ sɔrɔ mawludu la parce que heji la mɔgɔw de bɛ bɔ diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ ka na ɲɔgɔn sɔrɔ makan bon i ma deli ka maa minnu ye i bɛn'o ye maa b'u la min ka fisa i ye maa b'u la i ka fisa minnu ye o kumana a yɛrɛ dama bɛ hinɛ ɲɔgɔn na bi bi leçon caman sɔrɔ a kɔnɔ i bɛ darisu caman sɔrɔ a kɔnɔ bon mawludu la o kelennin de fɛnɛ b'a la o tɛ se ka haramuya o parce que ala yɛrɛ de y'o ɲini an fɛ kuranɛ kɔnɔ ko wa ta'awanu alal birri wa taqwa o kumana ala tala ko an ka ɲɔgɔn dɛmɛ
ɲumanya kan an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka ɲɔgɔn bila ɲumanya siraw kan ni ka ɲɔgɔn bila ala ɲɛ siranɲɛ siraw kan o tuma an bɛ se ka siran ala ɲɛ cogo min na mawludu ɲɛkɔrɔla n'i nana i bɛ siran ala ɲɛ mawludu ɲɛkɔrɔla la n'i nana vraiment i bɛ sɔn ala ye i bɛ kow di ala ma et surtout an karamɔgɔ Seyid Sherif Usman Madana Haidara ale ka mawludu kɛ kɛnɛ kan ni nana i bɛ masaya segin ala ma i bɛ fanga segin ala ma i bɛ kow to ala bolo tɛrɛma faamu o ko tɛmɛnen kɔ n'an y'a lajɛ nuzakiru ba'duna bi ta'a nuzakiru ba'dana bi ta'a an yɛrɛ dama an bɛ ɲɔgɔn la hakili jigi walima an dɔ bɛ dɔ la hakili jigi ka ɲɔgɔn bila ala ka sira kan mais ala yɛrɛ de y'o ɲini kuranɛ kɔnɔ o tɛ ko dogolen ye ala ko fazakir inna zikra tanfa'u lil mu'minin o tuma ala ko wajuli ka kɛ hakili jigi ka kɛ sabula hakili jigi bɛ mu'miniw nafa a b'u bila sira ɲuman kan a bɛ maa ɲinɛ ni hakili jigi o tuma sitana bɛ fɛ ka tulonkɛ maa minnu na a b'olu dɔw segin ala ma wa ala yɛrɛ de y'o ɲini an fɛ o tuma o tɛ se ka haramiya o tɛ bidaya yɛrɛ ye donc o kɔ tɛmɛnen kɔ mawludu kɔnɔna na dumuniw hinɛ bɛ kɛ fantanw na hinɛ bɛ kɛ dɛsɛbaatɔw la setigiw bɛ yen nɔ minnu bɛ dumuniw labɛn ka baganw faga o tuma fantan minnu bɛ yen dɛsɛbaatɔ minnu bɛ yen o tuma malobɔrɛw bɛ d'u ma kababɔrɛw bɛ d'u ma ɲɔbɔrɛw bɛ d'u ma a wari bɛ d'a caman ma dumuni bɛ d'u ma fana o b'a dun bɛɛ bɛ nisɔndiya bon ala yɛrɛ de y'o ɲini an fɛ ko wayut'imuna ta'ama ala hubbi bon o tuma fantan la dumuni ni dɛsɛbaatɔ la dumuni ni ala ta'ala y'o ɲini an fɛ a bɛ kɛ waatiw la a bɛ kɛ waati bɛɛ et surtout mawludu kɔnɔna na donc ko tɛmɛnen kɔ n'an y'a lajɛ mawludu ɲɛkɔrɔla la an bɛ ɲɔgɔn wele ka taa hɛrɛ ma walima an bɛ ala ta'ala wele ala ta'ala bɛ se ka dugawu parce que ala yɛrɛ de y'o ɲini an fɛ kuranɛ kɔnɔ k'a fɔ wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum kumana ala ko an k'a wele a b'an jaabi mawludu la damakasiw bɛ kɛ ala welew bɛ kɛ ala magow dilan an ka hamiw dilan wala foyi ti mawludu la min bɛ se ka haramiya foyi t'a la min bɛ se ka haramiya anw bɛ min dɔn an bɛ mawludu min dɔn an bɛ kɛcogo min dɔn n'an karamɔgɔ y'an kalan o la n'a yɛrɛ b'a kɛ o kɛcogo la foyi t'o la dɔnnibaa bɛ se ka min haramiya sabula a bɛɛ sigilen bɛ kuranɛ ayaw de kan ani hadisaw de kan donc mawludu n bɛ se k'a f'i ye a tɛ se ka haramiya parce que n'an y'a lajɛ alakira sallallahu alaihi wasallam ale yɛrɛ a y'a ka mawludu kɛ parce que a y'a ka mawludu kɛ cogo di kira tun bɛ ntɛnɛn sun kira ɲininkana ko mun de bɛ ntɛnɛn sun a ko n bɛ ntɛnɛn sun sabula ne muhamadu bangena ntɛnɛn ne bɛ ala barikada ntɛnɛn bon ni kira ye ala barikada ka bangeni na yala a man kan anw yɛrɛw ka ala barikada ko kira bangena wa jango a bangeli kɛra anw minnu ma hɛrɛ ye a kɛra anw minnu ma kunnajɛ ye a kɛra anw minnu ma wasa ye a n'a kɛra anw minnu ma kisi ye diɲɛ ani lahara o tuma na n bɛ se k'a f'i ye mawludu maa o maa n'i y'a kɛ a ka kan sabula n'i m'a kɛ o de ye jalaki ye sisan munna n b'a fɔ jalaki don ni maa ye ɲuman k'i ye i b'a fɔ a ni cɛ kira ye ɲuman kɛ e kan ka dɔn ala kira ye o i kan ka dɔn kira ye i kan ka kira barikada i kan ka ala barikada ala ni ce ka ɲuman na ni faama ye ciden ci ma n'i ye faama ka ciden bonya faama b'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la ni ne yɛrɛ nana don min na o bonya bɛ nin sanfɛ bon o tuma na mawludu ye barikada de ye anw bolo ala barikada ani ala wale ɲuman dɔn ala i ni ce ka bonya na i ni ce ka kira ba in cili la an ma a y'an nafa an ye hɛrɛw yala sabula kira kama an bɛ seli bi kira kama an bɛ sun bi kira kama an bɛ taa magan bi kira kama anw kɛra silamɛw ye ni kira kun tɛ u tɛ se ka kɛ o tuma na ala i ni ce i ka bonya na a barika ala ye o tuma na ne bɛ se ka fitinin min fɔ mawludu ka daliluw ka ca waatiw man jan n bɛ se ka fitinin min di ma o de ye nin ala k'an ni dɛmɛ inshallah alhamdulillah Sheikh Ibrahim Momin Tera an b'i fɔ k'i waliɲuman dɔn i ka nin dakuruɲa damadɔ in na mawludu kan ni an bɔra yen an bɛ gɛrɛ an ka tilayɔrɔ belebeleba filanan na n'a bɛ fɔ o ma ko alakira yɛrɛ jogo sabula n'a fɔra ka ban ko alakira a ka kan an k'a kɛ misali de ye alakira mɔdenkɛ min ni o b'an fɛ yan Seyid Sherif Usman Madana Haidara ale ka weleda fɛnɛ bɛɛ lajɛlen basera o jogo kelen in de kan yalima i bɛ se ka misaliya jumɛnw di an ma n'an bɛ se k'o ta alakira ba jogo in na a n'a mɔdenkɛ in yɛrɛ jogo la an ka ɲɛnamaya bɛ se ka ɲɛ an bolo cogo min alhamdulillah a diyara n ye n'an y'a lajɛ an b'a sɔrɔ nin diinɛ in an karamɔgɔ yɛrɛ min fɔ o de don diinɛ sigilen bɛ jogo kan siga tɛ min na o y'o de ye Muktar diɲɛ fɛn ɲuman bɛɛ sigilen bɛ jogo de kan diɲɛ fɛn ɲuman bɛɛ sigilen bɛ jogo de kan an karamɔgɔ an b'a fɔ
ka waleɲuman dɔn ka barika da sabula a ye fɛn kɛ ni waati in na diɲɛ kɔnɔ fɛn min ye diɲɛ lafiya silamɛya kun ye fɛn min dɔn kabini a daminɛ a tununa an bɛ yɔrɔ min na komi bi an bɛɛ kamana ganna bɛɛ kamana gannen don an t'a dɔn fiyewu silamɛya ye min Mukhtar don dɔ anw ka Ansaru tɔnden dɔ bɛ yen Burukina Ansaru Badji bɛ a disi la Baya layidu wɔɔrɔ sɛbɛnlen bɛ Badji kan tubabu dɔ de ye Badji minɛ k'a lajɛ a ko nin ye mun ye a ko tubabukɛ ma ko nin ye silamɛya donga de ye tubabukɛ y'a kalan tubabukɛ ko silamɛya jumɛn ko an bɛ silamɛya min dɔn yen k'o donga de ye nin ye tubabukɛ ko a ma a ko tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la n ti mɔgɔ faga n ti suyɛni kɛ n ti jɛnɛya kɛ n ti namara kɛ a ko tiɲɛ na n'a sɔrɔla silamɛya min n'an b'a dɔn mɔgɔw fɛ arabuw fɛ n'o donga ye nin ye anw tubabuw hakili bɛ sɔn nin de ma bon alhamdulillah n'an y'a lajɛ bi danaya banna ka bɔ diɲɛ kɔnɔ danaya banna ka bɔ diɲɛ kɔnɔ mais ka danaya la nati ka na silamɛya kɔnɔ sabu silamɛya kun sigilen bɛ danaya de kan kira yɛrɛ y'o fɔ k'a gɛlɛya k'a hadisa dɔw la k'a fɔ awwalu ma yarfa'u minan nas al-amana wa akhiru ma yabqa min dinihim as-salat wa rubba musallin la khalaqa lahu inda Allah ta'ala o y'ala kira ka kuma de ye sallallahu alaihi wa sallam k'a fɔ fɛn fɔlɔ min bɛ ban ka bɔ silamɛya kɔnɔ fɛn fɔlɔ min bɛ kɔrɔta ka bɔ silamɛya kɔnɔ ko o de ye danaya ye ko mais fɛn min bɛ to silamɛya kɔnɔ a bɛɛ bɛ ban ka min to yen ko o de ye seli ye a ko mais ko selila joli joli don min bɛ ci jɔ lahara niyɔrɔ t'a si ye lahara bon o danaya min n'o banna maa si dalen tɛ maa si la Mukhtar an bɛ seli misiri kɔnɔ alimami dalen tɛ kɔma na kɔma dalen tɛ alimami na Mukhtar maa t'i ka wari kalifa maa si la ko an bɛ misiri kelen na bi tari m'a faamu mais ko o kun ye silamɛw taalan de ye o fɔlɔfɔlɔ o kun ye silamɛw taalan de ye an ka kira jogo de kun y'o ye tari m'a faamu kira dɔnna n'o de o de la a dara la ko sɔdikul amin mais o banna ka bɔ silamɛya kɔnɔ mais k'o segi diinɛ kɔnɔ a Seyid Sherif Usman Madani Hayidara o de y'o kɛ donc o de la ne y'a fɔ n ko diɲɛ bɛɛ bi n b'a fɔ kuma caman an karamɔgɔ ni jamanaw b'a dɔn ne kan bɛ diɲɛ jamanaw de ma diɲɛ jamana bɛɛ kan ka Hayidara sara bi Sherif Usman Madani Hayidara diɲɛ jamana bɛɛ bilahi munna sabula jamana o jamana n'a ye expert dɔ ta ka recherche scientifique dɔw ta ka dɔnnibaaba dɔw ta ka bɔ tubabu jamanaw na ka na baara kɛ a ka jamana na k'a ka jamana dilan a b'a sara des milliards mais an karamɔgɔ y'i sigilen to Mali la yan ka jamanajo dilan sɔrɔdasiw dɛsɛra fɛn minnu na jamanaw kɔnɔ polisiw dɛsɛra fɛn minnu na jamanaw kɔnɔ gendarmew dɛsɛra fɛn minnu na jamanaw kɔnɔ ale sigilen y'o dilan yan o tuma na n'a sɔrɔla kow kan ka segin a tigiw ma ni ɲuman kan ka dɔn a kɛbaaw ye est ce que olu jamanaw kan ka fɛn dɔ kɛ an karamɔgɔ ye bi n'o Sherif Usman Madani Hayidara parce que jamana caman de bɛ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la minnu lafiyara n'o tɛ jamana dɔw bɛ hɛrɛ b'u sanu b'u bolo pétrole b'u bolo fɛn bɛɛ b'u bolo nka o ma lafiya munna parce que jamanadenw jogo man ɲi mais ka jamanadenw jogo dilan o tuma na fɛn min nana n'o ye o de ye Sherif Usman Madani Hayidara ye bi an bɛ ɲɛ bolo o ti ko dogolen ye donc o ye koba de ye mais danaya min bannen filɛ nin ye ka bɔ silamɛya kɔnɔ e ka ɲininkali kɛ tan i ka CEDEAO wele ka ONU wele k'a f'u ye silamɛya minɛ dɔ tiɲɛna n'o ye danaya ye o tuma na n bɛ fɛ a ka segin a kɔnɔ a ka a budget labɛn a bɛ bɛn joli ma o k'a fɔ o bɛna miliyari joli fɔ miliyari joli pour que ka danaya segin a yɔrɔ la a tɛ sɔrɔ yɛrɛ hali ni miliyari bɔ i t'a sɔrɔ hali ni miliyari bɔ o tɛ se k'a kɛ mais cɛ min sera k'o kɛ o de ye Sherif Usman Madani Hayidara ye o de ye mujiza yɛrɛ ye o de ye kabako yɛrɛ ye bi dɔnnibaw dɛsɛra min na docteurw dɛsɛra min na colonel Durusilaw dɛsɛra min na Sherif Usman Madani Hayidara de y'o kɛ o donc nin ye point dɔ de ye tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la jateminɛ kan ka kɛ minnu kan Ibrahima min tɛra an b'i fo k'i waleɲuman dɔn n b'a dɔn misaliya caman bɛ yen minnu tun bɛ i bolo ka di
ka da waati yɛrɛ koron kan an bɛ n'i fo k'i waleɲuman dɔn an ka wele jaabili la TV Sirifila ɲɛmaayaso bɛɛ lajɛlen b'i fo k'i waleɲuman dɔn ala kɛ hɛrɛ k'an ye baden TV Sirifila lajɛbaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲuman dɔn i n'a fɔ baara daminɛ na an y'aw ladɔnniya cogo min nin de y'an karamɔgɔ ye ka bɔ Burkina Faso kɛrɛnkɛrɛnnenya la dugu min n'a bɛ wele ko Bobo Julaso Ibrahim Momin Tera a nana nin walanda sanuma ninnu di an ma an ka kɛnɛ kɔnɔ kɛnɛ min n'a sigira mawuludu yɛrɛ ɲɛnamayali kama ka plateau dɔ kɛrɛnkɛrɛn Bangoni Jaginɛbugu yɛrɛ la yan mawuludu ɲɛnamayali kama an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ k'a fɔ aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ wa shukran lakum fi amanillah.